triple tap. From la si, Conan Galunte Bansa, or Conan Galunte Ban. At the ban, I was a shika sing at Lenasi. New way we dig now, why you committee, so to committee. No to the Giga, let's give it to our wobo atakadi. Our need to a cramola me woe to be like Atakadiqua. Tutala Tatala. Yeah, I was not a nice when I was running on your cranny, on. Yeah, oh, Mogodi. Oh, Mogodi, Kilambele, Ulama Kilambele, Ala Trapo on Tikudi. The people on your chronic on the water when you go chronic at Dalva Masat Magani. Arabuga, Arabu, Alamanu, Day, Arabunabo, Whisika, Sevewa, you chronic, you chronic copy of the Buluni Tabatacono. Setula, Setres, Rodola, the Buluni Tabata, Abu Samorota Madola, or Kunimomi. Madalega Commission, Nakisata, Livru Jignet, Manifem, Nulaje, a few amount of I will clock for the Livru Jignet, Sadi, Tabatan, Liginan, Nisa Brun, Kiran, and Livru Negatin. Ulu, I want to go to Nadago, Muklago, Bushikule, Kafri, go to Sabota, Kolbeka to Kaloko, Konima to Kaloko, Kota Hanamana. Yeah, I never two, a lot of Kucha, at the barn, Pranaba for Roma Chuka for Charles, and Yava for Roma Chuka for Charles, at the Foka barn, our committee higher as no, I come to what we took a jigging, a big jigging to run to black a jigging at the barn. Anche hai tuli, umaru, la pregunta más madro, ya era un manacanta, voilà, siafana, al siafa de siafa. La mora siamse, o siaba poco allora per siafa aí. Diferente mai arabo ko yo kan para siya. Bagi ko mora ko ni jara ali, ko alay ko naji arabokana we kele tajwa koraji arabokan we fly tajwa koraji arabu na sekwa we saba ko ni koraji arabokana ka koraji arabukera ka koraji arabu fe o ida ye arabu bu ya tani ko ko u be mo rabu abu ya tanu ya ba fi wato du mo ta be du wa ko ma ka sani u ya ka tsana what we want to do is check up the news from your body. The new is the minute. If I have a new you can check up the news from your body. Damajiakan. Kataka. Gomina, every damage Gomina, for an eagle stick, for a Numa, for a basic of Gomina. It is Tirado. It is Tirado. But Kira had been a 48 of Numanica. Oh, Bani used to bottle. Numa, Mulkado, Kama, Boko Kama. Adon panganga santen manga santen hey mai yesu mai momi o keke o ega le tikunu ko de kata tele stan olu mapuri ko fere be ko o kapsa bolo ka toro flat to do ndanga dia kan ha etara ko ni bora bawo din kai etara ko ni bopu ta pukai jomu ta mo sta nai masama sen le be nyama mo ni ga sen mo mata play apenti ko ta kati foi tudo que você está tendo a fazer uma tarefa aqui. Já joga pouco, bom massa de tempo, ganha mais best de masala. Ganha mais best de masala. Tenga todo do. E que masala do pro bal. Oh, isso masala do pro, ira ba do tiki. Era lá, ne dembra do me bere kabi, ne dembra sinan bere kabi. Já foi da nera da mpaka. Oh, e faz que baixa wati na ikanka ikanga sana bala do ifani bala wati to na ita bala do bora jambudo la ila ti nyodo ila ti ma kambe ati la kodo foi wati krona ikanka sente wata kita sana ifayana sana se bayana sana be elisi do mawlo de kana bono ko kira afta ifani bayeti nikmai do badi mai do badi donc mon fils ñara ma ko ikan ñara me kella ñara ma je hakisila ifani pare oh ini c'est ko toye c'est quoi ya yi masaka c'est mata dro a terti na tiri ba da kuye da ifai ñara ki ba ñara la so ma ko to ma je ko ke kam sa e bulo di ta ifani pa buona Mauro di Catea o quello from la silla fue como una clinic
oh nante ale ka ko e ko na ba ko wa ko an ko na digi arabu kana me o galoni o fana galon wara de galon no ko fana galon wara de ko na ko no ko doro na ko na ba ko kale ko na digi arabu kana oh ko an ala ye ko na digi arabu kana o furuki e muraga karamo ko muro buraga do shi ka muraga shuru ba digi sita ya ahaya ba ko na fo kalu ba ko ne tutala tatala ya oh me ale ba ko anyo la digi oh donc ala re mana ke mali kala da mo ko ni finde ko kuma mo ni fin ka dese de sera mo ni fin la kuma na no te normal man ala ko ka be kuma ala be sera kuma position wala la nini mo ko ni fin ka da wa ni fin bla kuma ni te ma kuma ni kan chen ku ni pour pouvoir communiquer bon pouvoir mbe ala bolo ala ka bon kuma ma quoi o le ba ala do ka di quoi ya o le ba ala do ka di non ta ka fo de ko prana digna arab kana mo felo be arab prana ngono arabu ira to do o te arabu kan yi o te galo kono o te arabu kan yi fu lu kamana gana wafu kono ko ala de bo ko korodo ne ala de bo korodo me ala wo bla qur'an kono pourquoi ala do no bo korodo mo ko to korodo wo bla kun yi ne bo no qur'an na di mo ko di ma am mo ko te mo mi korodo mo te mo mi korodo e bo kla ko to qur'an kono yi yayi o te de a korodo mo na o bi munu ya adwa kono lu ba korodo me lu sale ko fe lu ko fa mo ko di ma sala ne do parce que kan woro de du sikata ni kan woro di kono na ya mo woro de du tel que alif lam aram nu be qur'an kono bon c'est des mots qui sont pas des mots arabes c'est des mots étrangers c'est des mots volés ya mo shoni sen shoni nu do donc c'est des galon me galon na ta ka galon ti ka défend quoi il mona galon défend ci go il va défendre galon wora de donc o galon o fla ga wo wora de bo e fla ga fa ki bo défendre galon wora fla ga wo wora bo donc a ti ka défendre la ban quoi ma tient pas pakata la o Qur'an de hadisa de Muhammadu de Bukhari de Muslimu de saka mun naga musya faka jama to ma abbe fugoto abbe arabu ni arabu ga jeni to na arabu ga ko famia to na arabu ga takabulu di para fiate ata arrangi ana na papa pakata la au contraire anga bini bala au contraire abi a détruire au contraire aba anjugo tiendi benya talawa e ya bani mo fo ko wakati na ko contre ni sana di fashini bulonda ko same na herebe da pale bi ko kan ko de misiri chara ko ko mbadu ani ba misiri chara na re ko gela be ko udu fakala be kala ko awo ko udu de awo udu ngati wajir kala mona mi folla ne kala bo kele ni foke me abe ko dibi be ngata la diwa misiri chara jena chara misiri chara shini chara misiri chara japa chara misiri chara fruta chara misiri chara jugu bela jere ni chara misiri chara li donc me ni islamate anga problème ni go gibe kuma do ba di karamo kala ni ne kri karamu nu seri karamo munu te sentara muna mi refo ni ma kwa ya te kunu judo janat ga la wai sa kanu ski ko bo de fan kwa ya tele game play ba video do oju video do black na sa ko set minute ko ta karamo do ga ga be sana de fan mo ko na kwa na ko mo rongo ni imana sana de fan chuku imana ka arabu jo chuku imana malenga sana chuku ka yele ko singa ta de abokar de saka mun nakamu ikon mara ko ni sama ko ni juma tige malila sana ju tige maka ani madina so kalu ko ni tula imana yi me mana ja chuku malen ta te arabu ta do maganga ta do mati ai jami ni oye donc malitu tu tigera faso ba maliba qur'ana ma tu tige maduma tu tige sama ma tu tige donc sama ko jama do no ko laisi to ko kuma yi ate pati de gorna ki joy jorola il y a des bons maliens des vrais maliens qui sont là c'est-à-dire que normalement ni gorna rabi joy jorola gorna raga nga waga mina ko datu de quoi les sem waga biala waga dem jani duru be no normalement gorna nga lumina ko datu quoi ya ni gorna ma fereke ni waga dem jani nuna ko be wa ko rebe donc ku jantu ku joy jorola awo awfule no rotet so Hadra mu kama tu samu ko ne kawo godo sa tadir mali islamo ba se mun da ku Hadra ba se mali samo ka mun de ke mali islamo ye ko mali islamo karamo ba se mali re ka mun de ke olu ye ko parce que nunu yɛrɛ bolo quoi ko olu ye mɔgɔ de ye nka maliyɛn tɔ ye baganw de ye ko olu ta de ye maliyɛnw kan ka maliyɛnw guider ka taa faamu ka di ye quoi mais kuma tɛ don lagalagatɔw kunkolo la quoi n'i y'a fɔ cogo cogo saga minnu b'u nɔfɛ quoi non olu tɛ sɔn a y'a lajɛ mun de bɛ yen silamɛya ma mun ta k'a kɛ jamana in kɔnɔ mun de bɛ yen nɔ silamɛya m'i sago kɛ jamana in kɔnɔ mun de bɛ yen hali sa bonya juma
mais ni karamɔgɔ nasigi kelen ninnu a bɛɛ a wahabiyaw n'a tijaniyaw n'a ansardin n'a siya a bɛɛ karamɔgɔ jahili kafiri ŋaniya jugu hasidi dama dama faralen ɲɔgɔn kan ni ninnu bɛ gɔ wajulu kɛ ninnu de b'a fɔ ka wajulu la ko a y'aw dabɔ animateur k'u dabɔ silamɛya la aw tɛ silamɛya ɲɛdɔn politicien k'u dabɔ silamɛya la a y'a to karamɔgɔ ma o karamɔgɔ kafiri kodɔnbali maa ŋaniya jugu siri tigɛlenw olu de tɛ se k'u ka kuma kɛ jamais n'u ma t'u yɛrɛ don jamanatigiya ko bɛɛ la n'u ma t'u yɛrɛ don faso ko bɛɛ la aw fana ka wajulu k'a ka dabɔ faso ko kuma la jamana constitution b'a ɲɛdɔn aw bɛ constitution ko kalama ko aw tɛ se ka kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye aw b'a fɛ mun de ka kɛ aw ye faso yɛrɛ kɔnɔ sa cɛ diinɛ ŋaniya juguya dan ye sa. Voilà bolo mɛ i ka nin yɔrɔ la voilà i n'a fɔ Adara ko misiriw cayara ni misiri cayara dɔrɔn ko gɛlɛya nana nanaminɛ ko o don nanaminɛ ka ko o don nanaminɛ y'u nin kɛ yɔrɔ la tun bɛ Adara nin kɛ dɛ an karamɔgɔ e y'o fɔ mun na awɔ munna e ko misiriw cayara ko gɛlɛya nana e y'o fɔ mun na o nkalon b'i bolo wa n'a wala nka nɔ e min fɔ ni karamɔgɔ min fɔ nanaminɛ ka dan ye dɔ ka ko kuma sankɔrɔ kan quoi ale tɛ wajibila questionné ou bien a tɛ karamɔgɔ questionné quoi. ne y'o de fɔ quoi Mali cili quoi ni Haidara kelen de ta ye 50% a 50% dɔn o bɛ sɔrɔ ka tila diinɛ karamɔgɔ tɔw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ Haidara ale de premier Mali ciba ŋana yɛrɛ de ye Haidara kɔfɛ Mamudu Diko ale ni Haidara fila parce que n'i ye karamɔgɔ fɛn fɛn ta yana kunda olu bɛɛ ni Haidara ye kelen n'i ye fɛn fɛn ta wa a bɛ kunda a bɛɛ ni Mamudu Diko ye kelen ninnu de y'u sen da Mali kan ka Mali filenkolo ci n'i y'u da waga ko 10 u bɛna ni yɛrɛdɔnbaliyakan dɔrɔn de ye an faso kɔnɔ quoi ko an ka silamɛw jate cogo jumɛn de la sa ko aw silamɛw jatelen tɛ cogo jumɛn de la sa mais aw bɛ misiri kɔnɔna de ɲɛdɔn aw bɛ fɛn dɔ biro kɔnɔna na wa aw bɛ misiri kɔnɔna de ɲɛdɔn aw bɛ constitution ko kalama wa aw bɛ sariyaw tigɛcogo ɲɛdɔn wa yala aw bɛ Mali article ko dɔw kalama wa aw bɛ aw ka misiri kɔnɔna de ɲɛdɔn aw bɛ suna ni fardɔ de dɔn aw bɛ kabila ni badaw de ɲɛdɔn aw bɛ su ni seliw ni silamɛya jɔsenw aw bɛ olu de ɲɛdɔn aw maa ŋaniya jugu kodɔnbali jamana cila faso cilaw damintan faso tan arabu jɔn minnu ko k'u ye arabu ye aw tɛ se ka ɲa an ma ka an faso to an ɲɛ aw tɛ se ka an faso to an bolo aw tɛ se ka an faso to an bolo wa aw ko ni aw sara k'a bɛ bɔ maliyɛn na aw bɛ kɛ arabu jɔnden ni aw sara aw bɛ taa don arabu ka aljinɛ kɔnɔ mais a ye diɲɛ a ye an faso to an bolo an minnu bɛ an faso fɛ an faso bɛ jɔ ni kan mun ye an ka o fɔ an faso kɔnɔ an k'an faso joli kan fɔ. Silamɛ ko yɛrɛ b'a fɔ ko Samina Watana awɔ Samina Watana n tɛ Bulmɛn n'a y'a sɔrɔ ko sisan bɛ silamɛya kɔnɔ ko imam bɛ kuma fɔ mɔgɔ b'a questionné k'a sɔrɔ silamɛya banna pewu parce que kuma tun bɛ imam yɛrɛ la quoi parce que munna fo mɔgɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ min hakilima ye min ye ŋaniyaminɛkɛla yɛrɛ ye ni imam ye kuma min fɔ ni karamɔgɔ ye kuma min fɔ a ka karamɔgɔ questionné karamɔgɔ ni kuma mun ye nin kɛ tan mun ye nin kɛ tan. Nka sariya kɔnɔ tɛ yen quoi e da ye namu o do a banna keko t'i bolo ka fɔ i karamɔgɔ n'o tɛ ni kamiti bɛ ka kɛ cogo min na bi ni samiw tɛ ka kamiti fana éviter cogo min na o cogo kelen na a ye nana débat kɛ o ka groupe la sɛnɛ bɛ ban an ka san fila yɔrɔ dɔ mɔgɔw bɔ sariya kɔnɔ nka boli kun dɔ wɛrɛ dɛ boli kun ye dɔrɔn i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na n'u ma boli ta. Donc mɔgɔ de bɛ yen mɔgɔ fana dalen olu la nɛnɛ u bɛ ka fɔ o ye tiɲɛ ni kamiti nana nkalon jɔ o la ka nkalon jɔ dɔrɔn i b'a dɔn olu bɛ établir kan donc yɛrɛ ka na olu kana établir dɔrɔn donc u bɛ perepere ka boli de voilà boli fana ye olu ka cɛya de boli fana olu fana kisi yɛlɛma ma awɔ. parce que ne yɛrɛ mana diinɛ karamɔgɔ ninnu lajɛ a wahabiya karamɔgɔ wo a ansardini karamɔgɔ wo a karamɔgɔ sogo a bɛɛ de ye kelen dɔmɔ fan bɛɛ sans exception wa cɛ kelen tɛ nin si la ko mun b'a ka diinɛ bila faso parce que Haidara yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ an bɛ diɲɛ don min ko bi hali n'an ko ni silamɛw ye fanga sɔrɔ u bɛ fɔlɔ ale yɛrɛ Haidara de la quoi awɔ kɛ ni silamɛw ye fanga sɔrɔ ne k'a fɔ ko Mali bɛ jouer ni kuranɛ u bɛ fɔlɔ Haidara de la Haidara yɛrɛ tɛ sɔn ma tuguni yɛrɛ n'o tɛ don tɛmɛna yan
ma folo mi keleke mali kona no ka fo ko fo ka jamana jijeni kwane hadra ga karamo premier munya keleke ne hadra de sara ya kara ka bulu asika bulu sa ba senka me o ya soro se futi hadra warta bulu fu wajibi ka ga ke tugo minande o wati ya sa wajibi ke tene na se foro ay wori foro ay jamana dembe hakli chanta jamana dembe hakli siri ko daire ka wati yey bodong sa siu sorla woru sorla mobulu sorla musulmani dunimoni sembe bodong ana fara ko ka serati ni ko ne hadra ya ci san tukunere wa bodong ti don ko ni dinala ko ide ta me frere de meni minala ere bro se vai se ka system mura ta ko bo hadra ta bro ne ko ate marche ate marche ko wa kuduna shi kana koko ame hadra nunun ta ku sani wa biya mire awoke parce wa biya ere kun ta foko se digi yoke o bidai ya dunta uso be digi du ta ko dum da ma ya wa biya dum ta dawra la biya bon wa hadra be nyamare wa biya mu ha be tiri wa biya no be to be hadra ere funa be tiri wa beri ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa connecte ne ba de bulu wa faso kan kele ne ba de bulu Islamia livre faso ci livre ite Islamia livre kala namni kala faso ci jola ite foi kala Islamia livre kona no faso ci te le lensisme il faut le dans ce coup que le robert la que l'on fait le to même fina hadara famille ga kuyi wa sana famille famille ke ale ya ga boga ni fota yo famille ga kuyi yo na bara te passer ça uga boga be kitini kra mi me prem ba kamna wuli ka peke ci do klo ko roti san ma foko wa ko ka kele ga islam qur'an kan qur'an ma ko do be soro abana do wuli kele ga lawli c'est les éternels opposants c'est les éternels terroristes c'est les éternels jihadistes bo faso ba mal baka joro la faso ba mal baka joro la ale gouvernement ki joro la manen do nyabula de ambu fe an kamti na amman ka o amman de halala ambu fe ambu ko me wadine ko yoren bla raika ni mo dine ko yoren bla raika ateno ware awo bo ram samina watana inde awo o kle de bana sitamene awo ambe sidame samina wasage dila samina watana bona de sitamoni wa samina wasage wa nyenyini awo o de be kamnete ka foti ka dala ti ka barakina iti tete ko glale no si tu prends les chemins des chemins fous tu vas te retrouver les vrais si je savais awo ni ko kibeta kunvetula nga che beta se kunvero la de tu ka futula mais de toute façon on be ante tante machi fasi na te pe islamique ko matala wa gouvernement ki je jo la ka ka jamu no ka kuma la wuli ko mun ko datu c'est la seule solution et c'est la meilleure solution les données ibarat man la ni la kuma ni na kuma ne da bidla ne na bidla dere la quoi bidla dere la quoi et ka dire da kofe nako dire ba ko développer wa o ben muri be ni ka o dire mo ka o tabala sogodi dire mo ka o be ne sogodi na fa ira ba ka so mina yala dire mo be dire ko na do wa yala dire mo be mari position do wa yala dire mo ulu sakwa ulu la fa ira ni de ma kono folo awo kile ka pokuwa o tabala o na fa ni de ma kono folo fur ka do folo jile akana fa ni de ma kono uru ka na do folo toujours usi mo reka na ego ulu reka tamo yo kwa to esa taye ulu tamo yo hali ni sirki sempre hali ni fuki sempre ani samia ke ka ko merde yake ni ma oluka hakila pratique dron de yi samia da ko fa ko do reka ko yi fu wada ka do olu ma oluka do o na ka ko ya fu ka wadu ma ka do o nama waddo au ta ko barake au ta ko te ko dile ni waddo au ala dira au ta ko dile ale ko dile tanyete ni mo waddo au am ta ko dile na ko dile la ko fe la ko so me ila ko ra wala la ni buya matan parce que pidu buya piu be jama de quoi ni buya re makan de quoi ni buya re makan ne ko yi le fena kana we ko burja de quoi ni fena ko burja ko do ga la quoi si mal burra besane aba zo be ko aka morna ta ko
ko ya tinga ta mo ko sa ta ta nya la ko fe Mali Mali ka di oui ikile mes Sénégal ikile mes Côte d'Ivoire halla ge burgan sa ta ta tinne ni Mali do to o mana Mali c'est quoi ala bi Mali ko ala waaw be muridi o be Mali were de dire o be dire ala be dire Mali ma dire la wa aku Mali ma dire ko do buru ibi mana bɛɛ ta i k'a ye ko diinɛ kiri ka taa fɛ don Mali marabagaw ni ɲɔgɔn cɛla la nka Mali kɔnɔ yan i b'a ye diinɛ de b'a fɔ ko non ko anw de bɛ ɲɛkɛ mɔgɔ ye fɔlɔ i bɛ anw de bonya i bɛ anw de masa i bɛ anw de jɔrɔ i bɛ anw de don i fɛ ni golo kɛ n'i y'an bila kɔfɛ dɔrɔn an bɛ ka fanga kɛ Mali ko silamɛya n'a y'a dɔn ko aw bɛ min na ko a tɛ ka nafa a ye bɔ a la a ka don polisi kɔnɔ a ye bɔ a la a ka na jamana dɔ sira kan an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka aw tɛ se ka fɔ ko nɔ ko aw bɛ ka lahara ɲini aw de bɛ kɔnɔ tɛ lahara fɛ k'an bɛ yan de fɛ kana don an sera kɔnɔ quoi voilà n'aw bɛ ka lahara ɲini a ka lahara ɲini yan an bɛ yan ɲini an bɔ lahara la an ko yan de an fa ko n'aw ko ta lahara ɲini la a y'an to yen an k'an ka jamana jɔ nka aw tɛ ka fila bɛ kɛ o ka lahara ɲini a ka lahara ɲini o bɛ cogo di sisan nɔ a ye sabali non au chef comme si karamɔgɔ kalanden aw bɛɛ lajɛlen fɛlen don k'an bolo fila da aw bɛɛ la kalanden fitinin mankan na n'o ye baro ye sira foyi t'a ma ko n bɛ ka mɛn k'anw sunɔgɔ awɔ a ka saden dogolen bɛ kɛ saba ye don dɔ sira foyi t'a ma n bɛ ka karamɔgɔw ɲɔri karamɔgɔw nɔfɛ karamɔgɔkɛ n nana k'i ka nin mɛnkan ma i ma foyi fɔ ni dan tɛ awɔ sira foyi t'a ma o bɛ fɛ Mali yɛrɛ sigibagaw dɛ Mali su tigɛbagaw dɛ awɔ Mande su tigɛbagaw ayi olu jɛsilen tɛ olu nɔgɔlen don awɔ karamɔgɔ ninnu sow ka jɔ ka d'u ma ka carte biométrique d'u ma u tɛ lajɔ hali pewu yɛrɛ la sira bɛ libéré u ye u ka courant n'u ka jiw bɛ sara u n'u bɔnnaw olu bɛ diɲɛ daamu kɛ yan nɔ awɔ lahara daamu tɛ foyi ye dɛ diɲɛ daamu tɛ foyi ye dɛ lahara ta de ye tiɲɛ lahara ta de ye daamu bɛɛ la daamu ye awɔ mais lahara ta in k'o kɛ yan u ka diɲɛ ta in kɛ yan ka lahara ta in fana kɛ yan nɔ ka tila ka taa u ka arijinɛ kɔnɔ taga la u ka nakɔ furubaw kɔnɔ yaalaw la yen arijinɛ wala parce que o yɛrɛ kɔrɔ ye ko nakɔ furu de arabukan bɛɛ nin dɔrɔn de b'u kɔnɔ awɔ parce que hali kamiti cɛkɔrɔba yɛrɛ da delila a k'a kuma ma i fɔlen don n bɛ k'a ka mɛnkanw sunɔgɔ awɔ mais ne kɔni ka faamuya ye min ye ni o kɛra donsokuntigiw dugutigiw a bɛɛ fana bɛ sara min bɛ kɛ u ye o fana bɛ k'u ye i fɔlen don o tɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔlen don. a filɛ kuma min na nin ne b'a fɔ ɲɛna Adra bɛ min na bi min kali faso ani bulonda la Adra bɛ tɔgɔ de ɲini na a ka fɔ k'ale feere la ale ye fɛn kɛ maa min dugu ma se ka min kɛ Adra bɛ tɔgɔ de ɲini na dɛ Adra bɛ ka tɔgɔ de ɲini Adra yɛrɛ b'a dɔn a bɛ min kɛ ka fi fɛn kan wa Adra yɛrɛ b'a dɔn a bɛ min kɛla wa kɛ ka kɛ nka a b'a kɛ walasa a ka mɔgɔw k'a fɔ ko Adra bɛ feere la nin ko in sera ka kɛ karamɔgɔw ma se ka kɛ Adra y'a kɛ Adra bɛ feere la silamɛw ka hakɛ sɔrɔla ka di silamɛw ma Adra bɛ feere la nin sera ka kɛ o kɔnsi sera ka jɔyɔrɔ Adra ye baaraba kɛ o kɔnsi kɔnɔna na Adra mago bɛ nin tɔgɔ de la dɛ ne balimaw Adra mago bɛ nin tɔgɔ la Adra mago bɛɛ b'a dɔn Adra ka baara la Adra bɛ tɔgɔ de nɔfɛ tɔgɔ de ka d'a ye wa a bɛ nin tɔgɔ in dɔrɔn de nɔfɛ foli b'aw bɛɛ lajɛlen ne ka faamuya kɔni na ne yɛrɛ b'a dɔn fana Adra bɛ tɔgɔ de ɲini na k'a fɔ ko fɛn ko da Adra bɛ tɔgɔ ɲini na awɔ a ka fɔ k'ale feereli la silamɛw bɛɛ la walima a ka fɔ ale feerela ko silamɛw donna da kelen fɛ walima a ka fɔ ale feereli la ale kɛra conseil président o feereli la silamɛw sera ka hakɛ sɔrɔ jamana bolo koyi awɔ Adra tɛ foyi ɲini na nin kɔ koyi wa foli b'aw bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen hɔtɛ أدلك على كتابوت القرآن الكريم أقول قرآنين عليكم بك أفسره وقتي فكري كتير من قرآن الجمالين كنا يكير ما تجني قرآن ما ني ما تري تجنا يكافر دي
Fokiri ka tun ne ko akana ne fara nonka kiri ka tun ne ko na de no ma ke be ta pri ni dingo ka bere kere ko ala ma fo do ala ma fo ala ka limaniya dima ko ala ka kere ya limaniya dama kere ya da ngala dinan bala ai sai alai kuma ni ga dubo bai ba ba ko na ale mo na le ma so ola nan tara kiyama ni islamai matake chenye dun kala ya denta alaka hakin yi mandama o karama mi ko fo o ya ka bi kuma ode jiyan dona golola ay jiyan kanu fuga da matane afara fuga da matane ay alaka sirabla nata afantalama de pe wakati ni abasina fuga na yalan ne fuga na yalan motoka adillaka alaka kitabuta alquran alkarim ako qur'anai alaikum ka fere de ko wakati ko kiri ka tiga no qur'anai jamana yi kono ya ni kiri ma tiga ni qur'anai mama ni ma kiri tiga na yeka trido alaga mo mi fo ni ko ya daga kuma kai kuno centre islamique la encore fo kiri ka tiga no ko akana na qur'anon ka kiri ka tiga ni qur'anai de no ma ke be ka pri ni mama makiri tu dani Qur'an e kafiri bi ale ko mama islamia ne ko Qur'an e ko ay ka kana ken Qur'an e ulle be ko fodi yaro dan maga cin cigu jole le bi ko lay cité o ka bo constitution kono ko li ko na ko lay cité kana boy ko kiri kana tiganin Qur'anai akato kafiru ka shari'a din mamul ka tuke wanda kuma kai o karama wakilin amal maga ya fotu da mun wakilin gido ni dingo ka bere kare ko ala ba fo do ala ma fo ala ka limaniya dima ko ala ka kire shi limaniya dama kire shi da ngale dinan bala ai sai ala denye ala isabai o kalbe do uke addo uyi sala ka ulli mania odoma o yaro ka dubule o te halati kumai o te kafiriya kumai ninga dubo bai baba kona ale mo nale masaula lam tara kiyama islamai matake chenye dun kala ya dentono mon mena musore tanya pataki dokoro pataki akurema ay barani mange tabu tumato ale katiga na ba na tigi mino na bu kono no lu tende ka fo lu kono ka tiga na ba la mea te tiga puyo la mea la ni sigara to kana taga ya maritani ni aka ledri la ko to godi ako na mi ngene ka le togola ko mo godi ni bo ode do ko yedmen ko yalla koloshi karamo ko tere hadisa misrilla hadisa parada tani okmana alo okman du aywa olu banne amandu ni mana hadisa hoda ni yedmen ni hali ndika ka jabi kana kan ngale ko illa ko monandi da misrilla ko misrilla ikuma dini nga kutoka kutari ayati ni toka na yaka soa aida tiga bola da onya kana nini o atika misrila na ale ko komi kali na dun le o pa ya ale no ten toy na doa na ndika ko shi da ko ejma na itika den de da misrila la da era ala kan misri den de da la no muminu onu de sara kan misrila mais est-ce que nous pouvons parler connaître l'islam dans les lois alors non comme vous nous pouvons parler munin dans les lois non comme vous mais nous sommes là to on a aller ne para l'islam au cas est-ce que a parler l'islam jango na tuninga ça c'est dans le word là ata do seigneur joni kuma di yoni ne re de a donner ni ani ala ne ma fonye plane ma fonye mumini ne ma fonye boli so ma fonye plane ne ko ngo au minu ngwa ya yede
ada sira min kan ne b'a dɔn n b'a fɔ a ye ne ni faamuya ada min kan ne b'a dɔn n b'a fɔ a ye ani ne y'a ye o tɛ kelen ye dɛ miseli ma don a kana o k'a ka dalu ye fo a k'a lajɛ fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ miseli yɛrɛ fa k'o de ɲɛ dɔn a kana an bila kana k'a sɔrɔ m'o fɔ a ye koyi miseli ma don o filanan o de seli ne y'a fɔ ale ye ne ye filamɛ dɔ ye wa o ye kelen ye a filanan bɔn sisan komi a ye n kɛ filamɛ n b'a la minɛ ka n don o la ye ten ne ka kɛ sɛbɛnna kɔrɔ a bɛna tɔgɔ wɛrɛ wɛrɛ kɛ bilahi ne ka u y'a fɔra o ka tiɲɛ don kɔrɔbaw b'u bolo tiɲɛ don ɛkɛtibaw b'u bolo tiɲɛ don wamusokɛw b'u bolo tiɲɛ don mɔbilibaw b'u bolo tiɲɛ don an b'u kɛra bi baara la ni an ko k'aw yɛrɛ k'olu kɛ ko ka ko nin nɔgɔ ye bilahi y'aw lajɛ nin ni ala tɛ o tɛ tubabu tiɲɛ ye walahi ko tɛ baara tiɲɛ ye ne ka la ko cɛ ni tuma di o t'o ye bilahi chaque fois i ka di mais i y'a dɔn ka fɔ votre pays ta patrie ta terre leur patrie est en train de s'écrouler ni patrie ma part est-ce que ma dɔn bilahi e de sɔn ni e sɔnna ye sɛgɛ cogo bilahi anasema kesho anasema kila kesho anasema kesho anasema kufanya kesho kakata mpaka kile kimoja kiasi kama kwa nini kwa sababu ya kama kwa sababu ya kama kwa unataka tu mwenye tena na kujama kwa yeye bila wote yani kitu kwa kile kama kwa mimi hapo sasa kitu kwa kile bila chapa kwa toka kuna pato wati kama kike mtakike mimi kike tukike lakini kwa sababu para kitu kwa ile pato kake ndo kwa sababu mbageni mbaya hiyo kwa namba asili ni yote wali kutoka bure awaya ni ambaye ndio kama mnataka kwa yani kama kwa bala ya bure awaya ni sasa kama mnataka kwa sababu ya bure awaya ni ambaye kama mnataka kwa yani ya bure hata kama kwa sababu kupata hata kama kwa sababu bure ni kwa sababu bure ila kuna hapo hapo ana ko kata polisi gaya ana ko kata polisi gaya ana polisi gaya ana polisi gaya tak ada ile bawa apa boleh mana mana tapi apa tak boleh ni kata tak boleh boleh kita boleh pun mana boleh dan sikit lah di mana kita boleh dia lebih lebih buat dia dia nampak tu dia kemana tu kalau kau ama kalau mana ayam kalau mobil kau dia ayam kalau kau kerja kau ayam kalau lah sudah kerja kau ayam kalau lah ayam tu dah kerja kau lah bukan kau cek apa kata kau buat itu. Anak belum pernah kerja, bukan kau curi, bukan pernah curi. Kau pada kau dah curi. Ayah kamu mula, macam mana? Tapi mula, kau kau macam ni kau pada kau buat lagi. Wallahi, ayah kau tahu. Jelas, ayah sama. Ada yang kau pulang. Ayah tu. Lawan kau kau. Kau cari mai. Kau pada cari mai. Lalu dia mana tahunya lah. Apa yang dibuat kau bersama yang kau pakai siapa? Nak boleh pakai siapa? Boleh nak apa boleh guna siapa boleh? Boleh apa bayar? Boleh nak pakai siapa? Apa macam tu boleh apa? Boleh apa pakai siapa? Apa dengan boleh kini boleh? Boleh apa pakai siapa? Boleh apa kini? Ni barang mur barang ke mulut dulu ya sampai mulut tanya sama. Akhir cukup adota ni sahabat ni berapa? Mudah nak tu nak barangan adota be nyakwa na mami tanya na akan sini na ko ye barang do diga barang ko ayi ina barang ya kuminya ko ta kuminya ko kuminya de ye barang to ima barang to aku kuminya de na mo tana ni mo sabatanya na obe ni mo nan tanya na ato mo wora intamanya ibada fa yake baralaw ibi tew kasi sira mo nan ko nyina bo ato mo nan tamanya so ibi ci do halidi alama lakya fo unta kayna wato ulu shi ko lake atege sana ala wala ke ulu ka tintuni ka fala ke tuni o fe fana itaso mo worena mo fa ka kanya tuni ni mo fa kanya tuni ka do mo jule mo woro ni mo fa do jule o do mo jure no mo nan no mo woro ni mo fa do mo nan ni akete so nae mo nani mo woro mo fa kanya na borata mo nani so bara ko halibi karmo ke bi bara la ko disa nina awo kolu kati ke ko pate ko ala ni ko maro ni ko kolu bo la seki awo kolu bo la seka nya herede wa ko bra famia
ima o doron kama sono kunni kama ko fo doron isi ka fude fo ni o doron te ko uma da foi kama ko fongana maru ni a koroka ube a benga ube a feni ko fongana luka folu lati ama awo imaya bon ni an fana o don est-ce que sera u kanu lati ama ko ka tla ka take olu ka ke mogo yi ninu ka ko kan mine bolo fla la jamana yi kono den mogo sugu be nyesi la mente la na sugu be ka ke olu la jabagaw yi awo lu bono ya famu ifole no kere karamogo bazen dona kono wati konna la karamogo bazen dona fa be jahanama kono awo karamogo era yu ye ni fanogolo de kunga ka yo watu la awo mebi bazen la mission parado zutu mobili dakabano ire be ke da do kono era ka kuma imana ka bo afọ maga awo all the pleasure ebi awo parce que kuma do ko bibina se anyana kwa yes awo ifole no amara mengon sino karamogo pro na ifana fole no ko to nyama de la dala no wati na fole no ko bolo korota afọ bela de no siri ko ta ko aforo ko au conseil président ni au conseil mo ni président de la république transition sigira alors ko bena ka ko laïcité ko kuma te quoi ko ngo laïcité ko kuma ti fo ko ani fama o benoka bon ne tamanyo bia ne ni Traoré kumbala chamu kumbala ayo anga secrétaire général kumbala o kote menengo matiba kumbala o kote menengo ekuntala le era kumbala bon ampe de tarani konfe laïcité ko kuma ere ma foye anda ere ma busi laïcité ko kuma na fama o fe parce que date se ka gosola au conseil de réunion de là au conseil kelembi ka jama kulu do labo na du fo ma commission o luka kuma yelemen num peka laïcité kelente yelemen pe flamé o magobi muna o bi sra munye o tem mu fe o lubo bara de la o matla folo o lube bara la o lu matla am se kata kuma ni jeni laïcité kola o ye galon de dana ani machine ma kuma laïcité kola galodo ama fo bi ama fo sini on menu tara ambe bi kana kaya mo sitana min dago la laïcité ko la transition fi o makefio comme menu nyande kunya ni oye o mamu ta anga feuna bo islamia on ba jate vraiment o kun islamia blu bolo kofe o de kun ranga de kun manaka yirula islamia ma tsaka blu bolo kofe an tagara anu sigira anga puma kera o de ka on ma laïcité ko puma foye o ma yara yin la laïcité ko puma ala sa ko so ala na ga do kan ne anda ibra de la sare afuna ga ne kama ni aya ala ya kama ala adilla ya ala ya na ka ga ga na ni mo ke na mai ala ni ya haidra ya rai kira ko de amma min ga kira mo du rai jumena dine ya barala dine ya barala ala isendo ke hay Meski foto Francisco dal haram fai al manzo maradona kira babu akan mami fa na ta kan ma tuli kira Muhammadu akan ma tuli ma ba ba mu ba aninani wale ku kira kan ma tuli da fatu akan min to ako ne haidra ka talanyo ndoro haidra ya ko ni nan san do wona ka dan da mawdu te mene na salu ka se ni nan mawdu ma haidra ka talanyo ngam mo go bai ale ku waju ka baya ka ku waju ka baya ka ma ba ke me ani ma ba bi saba ani don wala nunu jabi kanje mana mo kanu ka kramo do ya alori kramo ya ala do ya ni empulia ga ya de mo ti ji ga ira ni ala jira kuma aira manya na maya su da mo ji la ta ku baran ne jina na bala kramo ke ni patra dia ga mare mo ji ji ga ya ga bala kramo kisi na me bare am wan ko bara ga bamu ke ka bamu ta ga jadi ke alla ya ta la here ta ka madira sinu ya da su aira manya na maya jina kena aira manya na maya mafula aira manya na maya manda nga wa ma aira manya na maya wa
dia kamu maga karammo dongela uni manyana mai kuma otu na daga su ko tanya ko wadi diga na wala diga ni malangulu ni diga daga so wele ke diga fa di mana gala gi karammo da karammo mi rake manyana mai maji fe wala dina ni ga ni karammo da ni don ya mola tula kalu diga mola tula wali wardu mola tula koi mola den nuna ba su dege ka ko e barami ga dina na wala karammo ke akwai ken mi dina na moyo ali kana mange ate ko ila doni mana kan fo ya dungo dun jini da wadi bi yaro la kai mana kan fo dabla ko ni mi wa ma jabi di anta tiele den ye ka tuku kasrula am tega mu ga salame am tega mu ga imo ko mana to ko fikati mo ko tri kasri lo mina dola o kam bo ko wilay parce que c'est normal. Comment pourquoi haramu doa? Oui, ça tignele mana seyidina do haramu teke. Ja. Aidra. C'est pour avoir toi pour tout kono. Voilà. Wene nyu kata yando toro so dola. Voilà. Ah, tu vois ça? Prima pamude ko karche je plateau ko darande ayo andara soro dokotoro e muso ye odo sonti fo nyongo a umbe na nimi ga turuwe ko kunye muso ye aidra e puis a kun garsone ne do fala do trom do ko de ka do so ko ne nyebala minu tale bene bla vraiment o jene ne do parce que olu bolo ala make te ko muso o de na idra visite vraiment ayu ne nyebu nyena u de gunelo mais ite gunelo ete do perio o ma ko haramu yere chantiyo ayo abna hay Seri ma fo. Ne zona ne nga bana be nyona. Nye bala min be nga mogo kono ko. Ne nana nda deli ko ne ga bloki bo. Me ba bo e me ja fete kana ko ge ni ta bo tai ga su. Japon. Ricardo Aidre bloki bo. Ka inja. Uka misra ko TV ya safe. Ala deni biga ka ngoro bara o men digi abi ndogi abi nyewa abi ngolo keta présence giledo o nyom menedo ko mogo bemina la mede ni nyoro en damate ndi mendo de ni ndima pour que ça fait slamé ou anga ko donza anga to andi unga kala na sɔrɔ la an y'an denw lakala ko anw yɛrɛ denw bɔra bi ka kɛ dɔkitɛriw ye ka dɔkitɛri musow b'u la ka dɔkitɛri cɛw b'u la don min na n'an taara ni an musow ye an n'o di dɔgɔtɔrɔ musow ma olu n'o lajɛ don min na ni an cɛw ta la an den minnu kalan na olu n'a lajɛ mɛ n'a bɛɛ tora kaafiriw bolo i dun ka t'o la o i bɛ k'i ka to ka sa ni ye wulibali a y'a to an k'an ɲɛ yɛlɛ sa ni wala balle adillaka ala ka kitabu ta alquranul karim ako Qur'anin alaikum ka tsare ko wakati ko kiri ka tiga min Qur'anai jamana in kono ya ni kiri ma tiga ni Qur'anai mama ni ma kiri tiga na ye kafiri de fo kiri ka tiga ne ko akana nga parangon ka kiri ka tiga ni Qur'anai de no ma ke be kafiri ni dengo ka do kere to yala mba fo do ala mba fo ala ka limaniya dima ko ala ka kerafiya limaniya dama kerafiya dangane dinan bala sai alai kuma ni ga jugo bai ba do ko na ale masaula nan tarakiyama ni islamai matake cenye dun kale ya bentanya ala ka hakin yi mandama o karama wanda ko fo o ya ka bi kuma ode jiyan dona golola ay jiyan kanu fuga da matane afara fuga da matane ay alaka trabla nota pantalama de te wakati ni abasina fuga na yalan nige fuga na yalan motoka adillaka alaka kitabuta alquranul karim ako qur'anin alaikum ka fere ko wakati fo kirika tiga no qur'anai jamana in kono ya
ni kiri ma tigɛ ni kuranɛ maa maa ni ma kiri tigɛ n'a ye kafiri de a bɛ ka mɔgɔ min fɔ nin kun y'ale ka kumakan in kunu centre islamique la an kɔrɔ yan fo kiri ka tigɛ ne ko a kan na an ka fara ɲɔgɔn kan kiri ka tigɛ ni kuranɛ de n'o ma kɛ bɛɛ ye kafiri ye ni maa maa ma kiri tigɛ ni kuranɛ ye kafiri ye bi ale de ko maa o ma silamɛya mais u ko kuranɛ tɛ ko ayi k'a kana kɛ ni kuranɛ ye olu de bɛ ko fɔ bi yɔrɔ dɔnnibaga tiɲɛtigiw jɔlen de bi ko laïcité u ka bɔ constitution kɔnɔ olu kɔnɔ ko laïcité kana bɔ yen ko kiri kana tigɛ ni kuranɛ ye a ka to kafiriw ka sariya den minnu ma bolo k'a ka to ten olu de kumakan ye o karamɔgɔ kelenw an balimakɛ y'a fɔ cogoya min na o kelen de don ne den ko k'a bɛ don kerecɛnya la n b'a fɔ don a la n b'a fɔ ala ka limaniya d'i ma ko ala ka kerecɛnya limaniya d'a ma kerecɛnya danganiya jumɛn b'a la Isa ye ala ye Isa ye ala den ye ala ye saba ye k'ale bɛ dugawu kɛ a den o ye ko ala ka o limaniya o don ma o yɔrɔ o ka jugu dɛ o tɛ halaki kuma ye o tɛ kafiriya kuma ye min ka jugu bɛɛ i b'a dɔn ko n'ale ma sɔn o la n'an taara kiyama ni silamɛya in ma taa kɛ tiɲɛ dun k'ale y'a den tɔɲɔ mɔgɔ min bɛ ka nin fɔ dɛ jo minnu bɛ maka aw m'u bɛɛ kari fɔlɔ jo caman de bɛ maka an bɛ minnu yɔrɔ dɔn jafo maka jo bɛ ma labɔ a b'a fɔ k'a bɛ yan contre ni zalɛ ci maka joli min bɛ boli min bɛ yen sitanɛ boli sitanɛ ka représentation yan fɔlɔ boli min maka a tɔgɔ de sitanɛ mais yan boli min bɛ a tɔgɔ de sitanɛ fɔlɔ a ma kɔgɔ ka s'o ma boli min maka a kɔgɔra ka se degré min ma ale tɛ sɔn joli la bilen dɛ a bɛ boli kabakuru ala n'a kɔgɔra o anin a nacogo filɛ nin ye boli dɔ de tɔgɔ de don min tɔgɔ ko amun o boli in de sen fɛ an bɛ ani a gardien o boli in a ka yamaruya bɛ farawuna min bolo n'an bɛ o wele ko amenhotep donc amin veut dire Dieu de la paix al masa min bɛ bɛn sabati Dieu de la paix an ka kan kɔrɔlen na an bɛ a lasuru de ma chrétienw y'a don u ka sigi la hali